إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله اتقوا الله تعالى كما أمركم بذلك قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما عباد الله إن البدع والمحدثات من الأمور التي حرمها الله تعالى ورسوله وإن من البدع المحدثات الاحتفال بمولد النبوي عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم an bɛ ala tanu an bɛ yafa deli an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o fili ni ala ye jɔn min fana fili mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o kanda an bɛ seereya maa si tɛ ni bato tiɲɛlama ka kan k'a ye ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a ka dunkɛw a n'a ka sebaw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ hadamadenw a ye siran ala ɲɛ komi ala y'aw ɲamari ni o ye cogo min ala ko muminiw a ye siran ala ɲɛ a ka kuma tilelen ni kuma sabatilenw fɔ ni mɔgɔ min tugura ala kɔ i tugura ciden kɔ i ye niyɔrɔ sɔrɔ min ka bon kosɛbɛ ala ka jɔnw a k'a dɔn bidiya ani ko kuraw diina kɔnɔ kow don ko minnu ni ala y'u haramuya ciden y'a haramuya bidiya ko kura diina kɔnɔ ko don ko min ni ala y'a haramuya ciden y'a haramuya awa a bɛ bidiya ko kuraw kɔnɔ min ye ka ɲɔgɔn dalajɛ ko ciden ka wololi feti min bɛ mɔgɔw bolo wa inna min albidal muhaddasat ma yata'abbadu bihi ba'du nas bihtifali bi mawlidi nabawi a bɛ bidiya dɔ ko kuraw la silamɛw dɔ u bɛ ɲɔgɔn dalajɛ ni feti minnu kɛ san yɛlɛma san yɛlɛma ko ciden ka bangeli feti bidiya dɔ ko kura don ala ka tanu n'a kisi bɛ ciden kan sallallahu alaihi wasallam al ihtifal bil mawlidi bid'atun munkaratu awwal man ahaddathaha al ubaydiyuna al fatimiyuna fi qarni rabi al hijri balima min ye ciden ka mawlidi feti min filɛ nin ye bidiya kɔnɛ bidiya ko kɔnɛ jamakulu fɔlɔ min ye a bidiya damina jamakulu dɔ b'a fɔ al-ubediyuna al-fatimiyuna jaman wa kajiba siya jamakulu dɔ de don jamakulu min u b'a fɔ al-ubediyuna u y'u yɛrɛ danbe ka taa ciden denmuso fatuma ma nkalon kan u b'a fɔ al-fatimiyuna u y'u danbe ka taa ciden denmuso fatuma de ma siyaw hijiriya san kɛmɛ naani na hijiriya san kɛmɛ naani na de u ye mawuludu don diina kɔnɔ siyaw al-ubediyuna al-fatimiyuna olu fɔlɔ de ye bidiya don Silamɛya diina kɔnɔ, silama dɔnnikɛbaga ɲuman ɲuman bɛɛ, a bɛɛ y'a nankariya u bolo ka ko in sagin u ma, ka radu k'u kan, ka nankariya u bolo. Ayiwa n balimaw, sanyɛlɛma sanyɛlɛma ka fɛti kɛ ko ciden ka mawuludi, bidiya don, delila t'a la. A delila y'u jɛmɛ k'a fɔ delila t'a la, ko kɔnnen don, bidiyaw don. Awwalo, fɔlɔ fɔlɔ, al-ihtifal bil mawlidi bid'atu munkaratu ma allati ma anjala Allahu biha min sultan. Bari mawuludu bidiya min filɛ nin ye, bidiya don, ko kɔnnen don, bidiya min ni Ala ma delila jigin n'a ye, Ala ma delila jigin a la, delila t'a la Ala ka kitabu kɔnɔ. Walamu yasrahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam la bi qawlihi wala fiilihi wala taqririhi. Awa ciden fana ma mawulidi, a m'a kɛ an ma diina ye, a m'a kɛ an ma diina ye n'a ka kumakan ye, a m'a k'an ma diina ye n'a ka kɛwale ye, a m'a k'an ma diina ye n'a kɛra a ɲɛ na, n'a y'a sabati. Delila t'a la dɛ. Ala ko kuranna kɔnɔ: wama atakum rasulu fakhujuhu wama nahakum anhu fantahu. A ko ciden ye min d'aw ma sariya la, a y'aw mina. Ciden ye aw bali min na, a y'o to yen. Wa qala taala: falyahzar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum ajabu alim. Ala ko mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi dɛ, mɔgɔ minnu bɛ ciden sɔsɔ, u k'u yɛrɛ kɔlɔsi, fitina kana t'u sɔrɔ diɲɛ ani lahara, u bɛ lajaba kana t'u sɔrɔ, lajaba min n'a b'u ladimi dɛ. Ciden fana ko: man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu. A ko nin diina min filɛ nin ye, ni mɔgɔ min ye ko kura don a la min t'a la, i ka baara bɛ sagi ma, baraji t'i la dɛ, baraji t'i ye o la. Wala nin ye dalila fɔlɔ ye ko mawulidi min filɛ nin ye, delila t'a la kuranna kɔnɔ, ciden ma kɛ an ma diina ye, bidiya don. Asani, fulanna, saniyan, fulanna, alkhulafa rashidun lam yahtafilu bi mawlidi nabi sallallahu alaihi wasallam ma hum sahabatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awa delila fulanna ko mawlidi tɛ diina dɔ ye, bidiya kɔnnen don, kalifa naani u ma mawlidi fɛti kɛ. Seba minnu faralen bɛ kalifa naani kan, u ma mawlidi, u ma fɛti kɛ abada. Tabiina u ma mawlidi fɛti kɛ, a tabi tabiina min ye majahabi naani, u ma mawlidi fɛti kɛ. Maliki ninnu tɛ mawlidi dɔn, u ma fɛti kɛ. Donc nin y'a yɛrɛ na ko nin mawlidi ko diina dɔ tɛ n balimaw. Kalifa naani ma kɛ, sɛbaw ma kɛ, tabiinaw ma kɛ, a tabi tabiina u ma mawlidi fɛtɛ. Nin karani saba, jamakulu saba don, san 300 u ma mawlidi kɛ. Ciden ka hijiriya ka taa Madina san 400 na de, siyaw ninnu ye mawlidi don diina kɔnɔ. Jamakulu ɲuman saba min ni Ala y'u tanu, ciden y'u tanu, u tɛ mawlidi dɔn. Nin y'a yira n na ko mawlidi ko diina dɔ tɛ, ko bidiya don. Asali san sabanan: alihtifalu bil mawlid min sunnati ahli jeqi wa dalal. An k'a dɔn ka ɲɔgɔn dalajɛ ko mawlidi fɛti, mɔgɔ jɛngɛnɛw, jamakulu jɛngɛnɛw, jamakulu fililenw, olu de taasira don, al ubediyun al fatimiuna. Min ye siya minnu u b'a fɔ al ubediyun al fatimiyuna, n'u y'u danbe ka taa ciden ka n denkɛ n denmuso Fatuma na nkalon kan, olu de ka taasira ye mawlidi fɛtili ye. Silama ɲuman ka baara tɛ. Jamakulu jɛngɛnɛ, jamakulu fililɛ, olu de ka taasira ye mawludi fɛtili min ye siyaw ye. Nin ye sabanan ye. Arabiya, naanina: inna allaha taala qad kammala lana diina. An k'a dɔn ko mawludi diina dɔ tɛ, Ala ye diina dafa ɲɛ koyi. Ciden ka hiju laban ka jɔlen to Arafa, Ala ko: alyawma akmaltu lakum dinakum. A ko bi n y'a ka diina dafa aw ye. Ciden ka hiju laban ka jɔlen to Arafa jumadon, Ala ye nin aya jiga ka ko diina dafara. Ni aya bɛ jigin don min, mawulidi tun tɛ diina kɔnɔ dɛ. Ala fana ko diina dafara. O de y'a to Imamuna Malik rahimahullah a ko man lam yakun yawma idi diina falan yakuna al yawma diina. Imamuna Maliki ko nin aya jigin don, fɛn o fɛn tun tɛ diina in kɔnɔ, a ko bi o tɛ se ka kɛ diina ye dɛ. Nin aya jigin don, min tun tɛ diina kɔnɔ, o tɛ se ka kɛ diina ye. Nin ye naaninan ye n balimaw, ko nin mawulidi ko diina dɔ tɛ. Alkamisa, duurunan, alihtifal bilmawulidi بهذه الموضع البدعية يفهم أن الله لم يكمل لنا دينا، لم يكمل لنا دينا. Duurunan, balima, mɔgɔ minnu bɛ nin mawulidi fɛti kɛ, olu ka lahala b'a yira, hali n'u m'a fɔ u da kɔnɔ, ko Ala ma diina dafa. Ɛ, Ala ko ale ye diina dafa. Ni e nana ko mawulidi ye ciden kanu de, ko bato de don, ko baraji b'a la, a bɛ komi e y'a yira Ala ye aya min fɔ ko diina dafara, Ala ma dafa. E de b'i yɛrɛ kɛ sariyalikɛla ye sisan, i b'a fɛ ka sariya kura ni bato kura ni diina kura dɔ créer. Ala ye min fɔ, tiɲɛ t'o la, a ma dafa. I ka kɛwale b'o de yira. O de y'a to Imamuna Maliki ko man ahdasa fil islami bid'atan yaraha hasanatan faqad jama anna Muhammada qad qana risala. Imamuna Maliki ko, a ko ni mɔgɔ min ye bidiya dɔ diina kɔnɔ, e yɛrɛ ko nin ye bidiya de ye, mais nin ye bidiya ɲuman de ye, a ko a bɛ komi e y'a yira k'a fɔ ko ciden ye janfanti de. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ mawuludi fɛti, e b'a jate minɛ baraji b'a la, hali n'i ma fɔ i da la, i ka lahala b'a yira i ko diina ma dafa, et puis ciden ye janfanti de, a ma diina bɛɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Nin ye bato de, a yɛrɛ m'a kɛ, a ma a ɲɛfɔ mɔgɔw ye, a ye janfan kɛ. Mawuludi fɛtibaga ka mawuludi fɛtili b'o o de yira, hali n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ da m'a fɔ. Donc nin ye duurunan ye min b'a yira na ko ni mawulidi ko diina dɔ tɛ. A sadisa, wɔɔrɔnan, la yatahaqqaqa muhabbati rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni mawulidi kɛli, mɔgɔw b'a fɔ k'olu b'a kɛ ko ciden kanu de don, mawulidi fɛtili tɛ ciden kanu yira, parce que ciden kanu ye mun ye? I bɛ tugu a kɔ de. Ciden kanu ye o de: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum junubakum. Mɔgɔw dɔ ko k'olu bɛ Ala fɛ, olu bɛ ciden fɛ. Ala ye nin aya jigi suratu Ali Murana kɔnɔ. A ko ciden a f'u ye, n'a bɛ ne Ala kɔni de fɛ, a ye tugu ciden kɔ. Ni mɔgɔ min tugura ciden kɔ, e ka ne Ala kanu, o tɛ dɛ, ne Ala de bɛ e kanu sisan, n b'i ka junubu yafa i ye fana. Balimaw, ciden kanu ye dɛ, i bɛ tugu ciden kɔ de. A ye min fɔ, a ye min kɛ, min kɛra ɲa na, a y'a sabati, i b'o de kɛ. A y'i fatanya ka bɔ min na, a ma min kɛ diinɛ kɔnɔ, i kan'o kɛ. O de ye ciden kanu ye. Mais mawuludi tɛ ciden kanu yira. Minnu bɛ mawuludi fêter, aw bɛ se ka ciden kanu ka tɛmɛ Abubakari kan? Aw bɛ ciden kanu ka tɛmɛ Umaru kan? Aw bɛ ciden kanu ka tɛmɛ Usumana kan? Aw bɛ ciden kanu ka tɛmɛ Ali bun Abi Talibi kan? Aw bɛ ciden kanu ka tɛmɛ sɛbɛw tɔ kan? Min y'u wasa, o k'aw la wasa. Ninnu bɛ ciden fɛ ka tɛmɛ aw ka siɲɛ 100 ou bɛ siɲɛ 1000. An n'u tɛ comparer ɲɔgɔn na yɛrɛ. U ma mawulidi fêter. Donc mawulidi fêteli tɛ ciden kanu yira. Nin ye wɔɔrɔnan ye, nin ye wɔɔrɔnan ye. A wolonfilanan, mawulidi fêteli, qad saraha al ulama al islam al muhaqqiqina bi inkari al mawlidi wa tahzir minha. A wolonfilanan, silamɛba dɔɔni kɛbaga haqiqa haqiqa bɛɛ, ka taa fɔlɔ dɔɔni kɛbagaw fo dɔɔni kɛbaga labanw, a bɛɛ y'a jɛya ka inkaru kɛ, ka nin mawuludi nankariya, ka mɔgɔ bali mawuludi kɛlɛ ma. Dɔɔni kɛbaga ɲuman bɛɛ, bali Imamuna Sawkani ko, a ko dɔɔni kɛbagaw bɛɛ bɛnnen b'a kan ko ciden n'a ka sɛbɛnw ani karni saba ma mawulidi kɛ. A ko dɔɔni kɛbaga bɛɛ bɛnnen b'a kan ko mawulidi ye bidiya de, hali n'a y'a sɔrɔ dɔw b'a fɔ ko bidiya kɔnɛ. Bɛɛ bɛnna ka kɔni ko bidiya don. Imamuna Sawkani b'o fɔ a ka kitabu kɔnɔ, kitabu min n'u y'a ɲininka mawulidi ko la. Donc dɔnnikɛbaga ɲuman bɛɛ ka taa fɔlɔ depuis gale fo sisan, silama dɔnnikɛbaga ɲuman hakika bɛɛ, u y'a bange ka ewa ka nankariya, ka nin mawuludi nankariya, ka mɔgɔw balala, mɔgɔ minnu ye nin mawuludi don diina kɔnɔ, ka radu k'u kɛ, ka radu k'u kan ko mawuludi tɛ diina dɔ ye. Nin ye wolonfilanan ye k'a yira n na nin mawuludi diina dɔ tɛ. Asamina, seginna, al-ihtifal bi mawlidi nabi tasabbuh bil yahudi wan nasara, mina tasabbuh bil yahudi wan nasara. Balima, seginna, ka ɲɔgɔn dalajɛ mawulidi fɛti san yɛlɛma san yɛlɛma, ka mawulidi fɛti, yahudiya ladege ni nasara ladege de don. Silamɛya sariya fana y'an bali ko an kana yahuda ni nasara ladege, parce que yahudaw ni nasaraw, u ka nabi ɲumanw ka wololi fɛti, u b'a kɛ. Nasaraw bɛ Isa ka wololi fɛti kɛ, k'a sɔrɔ Isa ka wololi fɛti yɛrɛ tɛ ɛwa nasara diina kɔnɔ. Donc silama minnu bɛ mawulidi fɛti kɛ san yɛlɛma san yɛlɛma, yahudiya ladege ani nasara ladege de don. Ciden fana ko man tasabbaha bi qawmi fa huwa minhum. A ko n'i ye mɔgɔ minnu bɔn ko ɲɔgɔn ye, i ye wulu ye dɛ. Nin ye seginna ye k'a yira na mawulidi tɛ diina dɔ ye, yahudiya ladege don, nasara ladege don. A taasiya, kɔnɔntɔnna, la yaghtaru li aqil bi kasirati lfa'ilina lil mawlidi nabi sallallahu alaihi wasallam. Min ye a kɔnɔntɔnna k'a yira na ko nin mawulidi tɛ diina dɔ ye, mɔgɔ o mɔgɔ ye hakilima de ye, ko diɲɛ mɔgɔ caman bɛ mawulidi kɛ, o t'i tromper. Hakilima, mɔgɔ caman bɛ mawulidi kɛ, ou bien diɲɛ bɛɛ bɛ mawulidi kɛ sisan, o tɛ hakilima tromper. قال تعالى وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. Ala ko n'i tugura dugukolo mɔgɔ caman ma, u bɛ fili ka bɔ Ala ka sira ma. K'a fɔ mɔgɔ caman ye nin de fɔ, mɔgɔ caman ye nin de kan, ko n'i tugura o kɔ dugukolo kan, k'u bɛ fili. Caya in ta y'a ɲɛ ye koyi. Diina tɛ ta, diina delila tɛ ta caya ma, a bɛ ta delila de alquran bi sunna, alquran wa sunna. Diina delila bɛ ta Kurana ni sunna de ma, a tɛ ta cayali la. Ala ko wama aksaru nnas walau harasita bi muminina. A ko ciden ma, mɔgɔ caman tɛ muminiya o, hari ni e y'a kanu de caman ka kɛ mumini, mɔgɔ caman tɛ kɛ mumini ye. Wa qala taala wa qalilu min ibadiya sakuru. Ala ko aya wɛrɛ la ko ne Ala ka jɔn minnu bɛ n barika da k'a kɛ tiɲɛ kan, a k'u ka dɔgɔ. Jɔn barika dabaga tiɲɛtigiw, Ala yɛrɛ k'u ka dɔgɔ. Donc mawulidi fɛtili delila tɛ ta ko mɔgɔ caman b'a kɛ. Hakilima, o t'i tromper. K'a fɔ bɛɛ bɛ mawulidi kɛ sisan, o tɛ hakilima tromper. Caya in t'a ɲɛ ye, delila tɛ ta caya la, delila bɛ ta Kuranna ni sunna de la. Nin de ye kɔnɔntɔnna ye k'a yira mawuludu tɛ diina dɔ ye. Tanna, alqaidatu alshar'iyya raddu tanaju ila alkitabi wa sunna. Tanna, k'a yira na mawuludu tɛ diina dɔ ye, silamɛya sariya ka kayida dɔ bɛ yen, a ka lesiri n'a ka kayida dɔ bɛ yen. N'an ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, Ala ko an ka sagi ka taa Kuranna ni ani sunna. Fa in tanajatum fi shay farudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir jalika khairu wa hasanu ta'wila. Ala ko n'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, a y'a sagi ka taa Kuranna ma ani ciden. Kuranna, Ala ka kitabo, a ye taa o lajɛ yalo ko masina in b'a kɔnɔ wa? Ni ciden bɛ balo la, a ye taa ɲininka. Ni ciden tɛ balo la, a y'a ka hadisa sahalenw lajɛ yala a ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, a b'u kɔnɔ wa? وقال تعالى وما أغلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. Ala ko Kuranna kɔnɔ, a ko n'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, a y'o kiiri to Ala bolo, a k'o kiiri tigɛ Ala fɛ. Ayiwa, n balimaw, mawulidi ɲɔgɔn sɔsɔ kɛra, an sagira ka taa Kuranna ma, an ma mawuludu ye a kɔnɔ. Mawuludu, an m'a ye a kɔnɔ, an ma sɔrɔ a kɔnɔ. An sagira ka taa ciden ka hadisaw ma, hari hadisa lafulen tɛ ko mawulidi bɛ diina kɔnɔ, janko hadisa sahale. Ala ko n'an ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, an ka sagi ka taa Kuranna ni sunna de ma. Kuranna, mawuludi t'a kɔnɔ. Ciden ka hadisaw mawuludi t'u kɔnɔ, ciden ka sunna kɔnɔ. Donc nin ye ko tanna ye k'a yira n na ko mawuludi tɛ diina dɔ ye. Barakallahu li wa lakum fil qur'ani al hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al dhikri al hakim. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الهادية أسرى balumaw 11nan k'a yira n na nin mawulidi tɛ diina dɔ ye. Dɔw bɛ t'u delila kɛ mawulidi fetili la ko tɛnɛn don ko ciden sunna, k'u ye ciden ɲininka ko mun na i bɛ sun, k'a ko ko a fɔ ko a ko n wolola tɛnɛn de. Cidenya nani ma tɛnɛnden don, kuranna ye jigili daminɛ ka tɛnɛndenw de ko o la ko ciden yɛrɛ tɛnɛn sun k'a ka mawulidi fɛti, ko o la k'olu fana bɛ mawulidi fɛti ka ɛwa barika da ka ciden ka wololi kan. N balimaw, ni hadisa bɛ hadisa sahalen don, mɛ ciden ye dɔgɔkun tɛnɛn tɛnɛn de sun. E mawulidikɛla, e ma dɔgɔkun tɛnɛn tɛnɛn sun o, e y'i ta kɛ san yɛlɛma de, arabil awal 12nan, san yɛlɛma san yɛlɛma de, e b'o de fɛtɛ. Ciden m'o fɛtɛ o. Tɛnɛn tɛnɛn sun, tɛnɛn tɛnɛn sun. Ni mɔgɔ min y'i ɲininka mun na e bɛ tɛnɛn sun tɛnɛn tɛnɛn, a i b'a fɔ ciden wolola tɛnɛn de, n bɛ tɛnɛn sun. I ni jɔn bɛ kɛlɛ kɛ? I ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ kɛ o, mɛ e ma tɛnɛn sun o. E ye arabina awal a 12nan de fɛtɛ, a bɛnna tɛnɛn ma sa, a bɛnna tarata ma sa, a bɛnna araba ma o, a bɛnna juma ma o, e b'o de fɛtɛ. E ma tɛnɛn fɛtɛ, e ma tɛnɛn sun. Kuma fu de b'u da nin na. N'i ko i bɛ baara kɛ ni hadisa ye, tɛnɛn tɛnɛn de sun, san yɛlɛma ko t'o la dɛ, tɛnɛn tɛnɛn de i bɛ sun. N'u y'u ɲininka, i b'a fɔ ciden ye tɛnɛn sun, a ko a wolola tɛnɛn, n fana bɛ tɛnɛn sun. Mɛ e ma tɛnɛn sun, e ye san yɛlɛma de fɛtɛ, ciden m'o kɛ sallallahu alaihi wa sallam. Nin ye 11nan ye. Asani asara 12nan k'a fɔ mawuludi tɛ diina dɔ ye. Mawuludi tɛ lankolonya, mawudu kɛli tɛ lankolonya ka bɔ ko lankolon ni ala sɔsɔ ma. Mawuludi kɛnɛ tɛ lankolonya ka bɔ ala sɔsɔ ma abada, ala sɔsɔ de b'a kɔnɔ. Walicɛw ni walimusow de bɛ ɲagami mawuludi kɛnɛ kan, hari hijabu t'a dɔ la. Mawuludi kɛnɛw dɔ bɛ dɔnkili, mawuludi kɛnɛw dɔ bɛ misiki, mawuludi kɛnɛw bɛɛ ye dɔn. O ye ciden kanu ye cogo di? Mawuludi kɛnɛ tɛ lankolonya. Mawuludi kɛnɛw dɔ bɛ yɛrɛ hari musirikiya kumaw bɛ, musirikiya kɛwalew bɛ, baara minnu b'i labɔ silamɛya kɔnɔ, kuma minnu b'i labɔ silamɛya kɔnɔ. Mawuludi kɛnɛw dɔ bɛ, o kuma sugu bɛ fɔ ye, o kɛwale sugu bɛ kɛ. A tɛ lankolonya ka bɔ ala sɔsɔ ma. Donc nin y'a yira n na ko mawulidi tɛ diina dɔ ye. Ayiwa, minnu b'a fɔ fana ko a kɛ cogo ɲuman k'i sigi misiri kɔnɔ ka ciden ka tariku ni fɛnw kɛ, mawulidi kɛ cogo ɲuman tɛ. Wa kullu bidiyatu dalala, ciden ko bidiya bɛ fili. Mawulidi kɛ cogo ɲuman t'a la n balimaw, a tɛ diina kɔnɔ yɛrɛ dɔ pewu. Ayiwa, dɔw bɛ taa dilo Sheikhul Islam Bun Taymiya ka kuma dɔw la, iqtida siratil mustaqim fi mukhalifati ashabil jahim, ko a ko mawulidi kɛnɛ mawulidi kɛbagaw dɔw ko ala bɛ se k'u sara n'u ka ŋaniya ɲuman ye. Ko Bun Taymiya yɛrɛ ko n'i ye mawulidi kɛ ni ŋaniya ɲuman ye ko ala b'i sara. Bun Taymiya m'a fɔ nin cogo la. Bun Taymiya ko mawulidi ye bidiya ye. A ko feti feti n'i y'a don silamɛya diina kɔnɔ ni ɛwa silama salli fila in tɛ, kantigɛ lahiya kantigɛ salli ani sunkalo salli, ni olu tɛ, a ko n'i ye feti feti don diina kɔnɔ san yɛlɛma san yɛlɛma n'i b'a feti, a ko bidiya ko kɔnɛ, ɛwa ko mawuludu bɛ olu de la, ko bidiya don. Mɛ a ko mawuludikɛlaw dɔ bɛ yen, olu ye kunfinw de, u ma kalan, u dalen bɛ karamɔgɔw dɔ de la, Olu ɲana karamɔgɔw b'a kɛ ka min fɔ tiɲɛ de don, a bɛ diinɛ de kɔnɔ, k'a sɔrɔ u t'a ɲɛ dɔn, jahiliw don, u ma kalan. Bon, olu ɲana mawuludu ye ciden kanu ni ala bato de ye, kalan de t'u la, fɛn dɔnbali don. A ko n'u ewa n kunfin sugu n'u ye mawuludu kɛ karamɔgɔw nɔfɛ k'a sɔrɔ u t'a kiiri dɔn, ko Ala bɛ se ka olu sara n'u ka ŋaniya ɲuman ye. A y'a fɔ nin cogo la, min t'a kiiri dɔn, e t'a dɔn ko mawuludu ye bidiya ye, ni e y'a fêter, e dara karamɔgɔ de la, o ɲana tiɲɛ don, Ala ko de don, e t'a dɔn de, e y'a fêter. A ko e y'a fêter ni ŋaniya ɲuman min ye, Ala bɛ se k'o sara n'o ye. Mais a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ, a ko mais mawuludi bidiya, i tɛ baraji sɔrɔ o la dɛ, parce que o kɔni ye bidiya ye. Mais i y'a fêter ka jahiliya min kan, n'i t'a dɔn, i bɛ se ka sara n'i ka ŋaniya ɲuman. A y'a fɔ nin cogo de la. Mais a ko mɔgɔ o mɔgɔ b'a dɔn ko mawulidi ye bidiya de ye, e y'a kɛ, baraji tɛ e ye, junubu de bɛ e. Minnu bɛ mawulidi fêter jamana in kɔnɔ sisan, jɔn t'a dɔn ko bidiya don? Bɛɛ b'a dɔn ko bidiya don. U bɛ ka na gɛlɛya de kan. Donc Buntɛmiya ka kumaw k'a bɔ u da kɔnɔ. Buntɛmiya bolo, mawulidi ye bidiya de ye. Et puis Buntɛmiya ye karamɔgɔ de ye. Maliki ko hadamaden kɛra cogo o cogo, n b'i ka kumaw dɔ minɛ k'i ka kumaw dɔ bila ni ciden yɛrɛ tɛ. Ciden ka hadisa sahalen bɛɛ, a ka seyiba dɔn, Aba Burudata Bunniyar salliba, ciden ye kutuba kalan. Ayiwa, a ko ni mɔgɔ min y'i ka lahiya kantigɛ salli an kana salli kɛnɛ kan, ma lahiya kantigɛ dɛ, sogo simple de b'i bolo. Mais salli kɛnɛ jiginnen kɔfɛ, ni mɔgɔ min y'i ka lahiya kantigɛ, o de ye lahiya ye, i bɛ baraji sɔrɔ o la. Aba Buruda Bunniyari, Aba Burudata Bunniyari, e ciden yɛrɛ ka sigiɲɔgɔn dɔn, fantan caman de b'ale kɛrɛfɛ. E a ko ciden, ayiwa, ne ye n ka lahiya kantigɛ sani n kana salli kɛnɛ kan dɛ, mais n m'a kɛ ni ko jugu wɛrɛ ni ŋaniya jugu wɛrɛ ye dɛ, komi e yɛrɛ ye ne ka sigiɲɔgɔn ye, n y'a kɛ de, n'i bɔra salli kɛnɛ kan dɔrɔn, i ka sogo labɛnlen sɔrɔ i ɲɛ. Ani sigiɲɔgɔn ye fantanw de ye, n'u bɔra salli kɛnɛ kan dɔrɔn, u ka sogo sɔrɔ joona, n y'a kɛ ni o hakilina de ye. Ciden ko saatu ka saatu lahami. Ayiwa, a ko i ka saga, a ko sogo simple de b'i bolo, lahiya tɛ nin ma kɛ ni ŋaniya ɲuman ya. Mais ciden ko sogo dɔ b'a bolo, a sagira ka saga, a sagira ka ba wɛrɛ de kantigɛ k'a kɛ lahiya ye. Ciden ko sogo b'i bolo, lahiya tɛ. A y'a fɔ ciden ye fana ko a y'a kɛ ni ŋaniya ɲuman de ye, ciden yɛrɛ ka sogo sɔrɔ joona, fantanw ka sogo sɔrɔ joona. Ciden ko sogo de b'i bolo. Bidiya, n'i y'a kɛ hali ni ŋaniya ɲuman de ye, sara den kelen t'i ye. Ayiwa, Abudulayi bun Masudu, don dɔ la u taara a fɔ a ye ko jamakulu dɔ bɛ misiri kɔnɔ, cɛ dɔ sigira u cɛ la, a b'a fɔ sabbihu kaja wa hallilu kaja wa kabbiru kaja, a ye Alahu akibaru fɔ nin hakɛ, a ye subahanallahi fɔ nin hakɛ, a ye alihamudulilayi fɔ nin hakɛ. U taara fɔ Abudulayi bun Masudu, a nana a jɔr'u kunna, u bɛ ni lahala la. E a ko aw b'a kɛ ka mun kɛ nin ye? Ça fait dɔɔni bɛ aw bolo min ɲɔgɔnna tɛ ciden ka sahabaw bolo ba, u bɛ aw nana ni bidiya ye, bidiya min ye tɔɲali bidiya ye. U ko subhanallah. U ko Abudulayi bun Masud, Aba Abdurahmani, u ko anw bɛ se ka ciden ka sahabaw ka dɔɔni ɲɔgɔnna sɔrɔ cogo di? Anw ma nin kɛ bidiya kama koyi, an m'a kɛ foyi kama ni hɛrɛ ɲini tɛ. A ko kamu muridu lil khayri lam yusibuhu. A ko hɛrɛ ɲini baga cayara, a ma bɛn hɛrɛ ma dɛ, a ma hɛrɛ sɔrɔ dɛ. Hɛrɛ ɲini baga cayara, mais i ma bɛn hɛrɛ ma, i ma hɛrɛ in sɔrɔ koyi. Mɔgɔ caman ka laɲini ye ko dɔ ye hɛrɛ ɲini da, a ko i ma bɛn sawaba ma dɛ. Ayiwa, ni hɛrɛ ɲini tɛ sawaba ye, ni hɛrɛ ɲini sawaba tɛ, a ma bɛn sawaba ma, a y'a dabila. Donc an bɛ min fɔ o yɔrɔ fana la, ŋaniya ɲumanya yɔrɔ ko n'i ye mawuludi kɛ ni ŋaniya baraji b'i ye, a y'o bɔ a la. Ciden ka hadisa yɛrɛ y'o ɲɔni k'o bɔ yen pewu. Bidiya ye bidiya de ye. An bɛ min fɔ jamanadenw, Ala ka hakili ɲuman d'u ma. Jama, population, ko wɛrɛ tɛ dɛ, kɔnɔnajɛya de don ka taa aw ma. U b'a ka wari minnu mina, u bɛ financement minnu mina aw la, k'aw lase, ka lasu ka bila financement minnu na, baraji den kelen t'aw bolo a la. قال صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، وفي رواية من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Ciden ko nin diina, ni mɔgɔ mɔgɔ ye ko kura don a la, i ka i ye min don a kɔnɔ n'a t'a kɔnɔ, lagara Ala bi i ta mɔntɔ mɔntɔ ka sagin ma de. Baraji tɛ ye na cogo dɔ la ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kɛ nin diina kɔnɔ, ale min yamaruya la, i ka baara bɛ segin i ma. A bɛ financement finance bɛ kɛ, a bɛ misiw de bɔ, a ye sagaw de bɔ, a ye wariw de bɔ, baraji den kelen t'aw ye. An bɛ min fɔ aw ye, kɔnɔnandiya don ani ka huja jɔ aw kan, ka kɔnɔnandiya k'aw ye, ka huja jɔ aw kan, ani ala ka wajibi min bɛ anw fana kan, n'an bɛ min dɔn an k'a fɔ k'o bɔ an kan na. Wajibi bɔtɔ fila an kan na dɛ, huja jɔlen fila aw kan, baraji den kelen t'aw ye. Awa, dumuni minnu bɛ tobi mawulidi de kama, sogo minnu bɛ faga mawulidi kama, silama ɲuman kelen kelen, n'i y'an ka kuma mɛn, an ka kuma tɛ, ciden ka hadisaw de b'a la, dɔnnikɛmaw ka kumaw de don, kana dumuni dun ka don i da kɔnɔ, haramu don. Dumuni dumuni tobira bidiya de kama, dumuni dumuni tobira haramu de kama, o dumuni dunni ye haramu de y'i bolo. Mawulidi fetili dumuni n'a sogow ni fɛnw, o dunni ye haramu ye. N'u y'a di hari mɔgɔ min ma, a sagi, kana dun, haram. Fɛn o fɛn dilala bidiya de kama, o dunni haramu. Fɛn o fɛn dilala haramu de kama, o dunni haramu. Mawulidi dumuni ye o de ye, mawulidi feti dumuni ye o de ye. Ala ye wajibi min bila an kan na, o ye nin ye, ani ka huja dɔw kan. Mawulidi haramu, mawulidi bidiya, mawulidi ko kɔnɛ, mawulidi diina dɔ tɛ fo ka taa diɲɛ wuli, a tɛ se ka kɛ diina dɔ ye fo ka taa diɲɛ wuli. Silama karamɔgɔ si de tɛ diɲɛ kɔnɔ ni e bɛ delila sɔrɔ mawulidi la yɔrɔ saba in na. I tɛ delila sɔrɔ mawulidi la kuranna kɔnɔ, i tɛ delila sɔrɔ mawulidi la sunna kɔnɔ, i tɛ delila sɔrɔ mawulidi la karni saba in ka kuma kɔnɔ, i tɛ delila sɔrɔ mawulidi la bi ijimali umma. A delila tɛ kuranna kɔnɔ, a delila tɛ sunna kɔnɔ. Sebaw tɛ, tabinaw tɛ, tabi tabinaw tɛ, dɔɔnikɛbagaw ka ijimaw bɛɛ farala kan ko mawulidi ye bidiya de ye, lesiri t'a la diinɛ kɔnɔ. N bɛ ala deli, ala ka hakili ɲuman d'an ma, ala ka hakili ɲuman di jamana in ma, ala ka jamanadenw kanda, ala ka diinɛ ɲuman ala k'u yira u la, min ye ciden ka sunna batoli ala fahami salafu sali, ala ko o nɔgɔya an ka jamana ye ani silama jamana bɛɛ. Min ye bidaw ni kokura ye diinɛ kɔnɔ, ala ka silamaw kisi u ma, ka tuubu nɔgɔya silamaw ye n'u bɛ tuubi ka bɔ nin bidiya ninnu, nin ko kɔnɛ ninnu na ani nin ko kura ninnu na. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.